bonne gramoje minakuma wili balila bemanga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبدي شريف لا فلبو أمبي أبلا جلي فوكا ولين مندو أمنو بي مالكونا أني مالكوكا أنغا فولي أنغا ولين مندو بكتا أبلا جلي أنغا بي واجلو كنكا أمي بروكينا فاسو كرن كرن يانا فابالا وغدغو شيخ عبد العزيز أجيب السوري moshimuri sanwosa abe tourne belebele bamunun ke burkina na laminina o tourne nu abe ukunche wajulu belebele baw ke bobo wajulu kofe ay wajulu belebele laba min ke wagadugu stade kati utukono mbadiu ame o keneka mbadiu aslame o bola nya yorobe kana usendo ni mawludu belebele bayna Mali Burkina fugata se Côte d'Ivoire la nyonoma jami'iyatul ahibbahi rasul noy ayreka jekulu belebele ba min sigi mi nya kono kenay abunyana awasala ni aslame chaman bay anyi min soro ni shufe wajulika nini aw anga nyamada o fe insha Allah. بقول شهادة الإسلام ثابت لسان كل مسلم بجواب سؤال الملكين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ذريته والأصحاب الكرام اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أبرار الكرام سلم تسليم ملكاتي nongodo beka nemme hen wakilegre ndatan to se sheka beba bebe la ifraje nditina shaki ya mwana mse shaki renga samni kamete e papa ka portable boy pak soma tirawa nyoshie te boato kon soketi wa ete papa mendek fay renga paki portable namba to nam se chaque fois amna kwanyame hatta shakiya wannan se shaka inshallah malima sulaiman an shinjili ko fene setigi to barkamani anankele ko kadde ni setigi Allah ta'ala fa kan tanga ka bo shaytanen dangani toroma amme solli kibaka alaka kishi aninima chamanke محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وتمننكو أمنا بوفو منو بورا يرجع غانا توغو بينه فوقاتاسي مالي ريجون بيلا جلي مالي شركة ناني بيبيا كابني نيونو سيغو كوچالا باماكو fokata se Côte d'Ivoire konnana do kayuka ubia semeya ma
dugu minnu bi yan bi a dugu tɔgɔ tɛ se ka fɔ ka ban nka aw minnu bi yan n ye foli di ala ma ala k'aw fo k'aw ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala de bɛ se ala ma nɔgɔyara ni n'aw ye an ka sufiw ka bɔ mali la u bi yan karamɔgɔbaw ka bɔ mali la ka na fara an kan an ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ yan min ye an ka burkina faababa ye min bɛ wele ko wagadugu a bɛɛ lajɛlen kɛra ala ɲɛna a ka bonya ninnu an b'a ɲini ala fɛ nɛɛma caman bɛ ala bolo ala m'a dira an bɛɛ lajɛlen ma ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'a ma o tɛmɛnen kɔ alahu taala ye o do fɔ a ko cogo di in yansurukum allahu fala ghaliba lakum wa in yahzullukum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala allahi falyatawakkalul mu'minun ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيل الله تعالى كوتشغل نال عليه ما من بوين ناي ما من دم سباتولا يا ربي على كام بوين نال ما من جي نال ما من دغيا دم باتولا ngani mbe ko fe mu'minu jigi sama yoro wodi ya ala yede ala mi sangolo ni dugukolo dan ma me i yɛrɛ sɛmɛ o la i ye sɛmɛ yɔrɔ ɲuman sɔrɔ i mana i sɛmɛ i den na ni den sara o ye sɛmɛ yiri banni o ye sɛmɛ yiri karili i mana sɛmɛ fɛn o fɛn na ko se b'o la ala kale ne dɛ ko se ninnu bɛna ban min tɛna ban fo n'a kɛra ale ala ye wahad al-qahar amma ina ala ya rabbi ala kan jigi tugu amin amin o kama imana ma o maye imana seme fen o fenna o fen num be ba me ni sene mana ala la o de seme dan ayato anga seme ala la bay anga mo to kuma na anga baraka ni tige be ala bolo ka ba wallahi foy mache mo to se ka foy la no yere na gonna cheni kala u bolo o ba faala na ka nogoyma iba fo e yere nte sonni ma nte fomma nte gemma na ala yimina dodo ibe nya shalama a sonne ki mineo ama son ki mineo ikon billahi ba ala de tama odo kama na yi dien la jabi dien selim bi dere mimma an asra ala yi iyere kun joro hal ni ma miladi dien la aliya ubi chogo minuna wallahi adama den kan ga yere ladi kasoro ma kan ladi te dine fegera hadama de molo femmi ye kafiru khabarai silamɛ nafigu ye olu ta ka don hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka kafiriw ka drapeau kɔrɔta ɲɔgɔn halaki ɲɔgɔn juguya ɲɔgɔn neni o de donna silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka da mun kama ala y'an ladi k'an ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye k'an ɲɔgɔn bali ka bɔ kɔngow ma an ye olu de to yen bɛɛ da jɛra mun kama dabara kɔnɔbara nga sɔrɔ n yɛrɛ kun n mago tɛ u ma ala bɛɛ bɛ jɔrɔ n'a yɛrɛ kun de o halaki dɔ bɛ diɲɛ na bi tant que n'an ma tuubi ka segin kɔ halaki ninnu tɛ dabila dɛ ala y'an dan de ni nɔgɔya ye wa a bɛ nɔgɔya dɔ ɲini ni danfɛnw ye mais mun na bi anw ka diɲɛ laban in na kamanagan bɛ fɛ ka bɛɛ fa a ka so kɔnɔ mun de y'a s'an ma an ye ala de tabla ni ala tabla ina shaytana tata ala kalena de la'amla anna jahannama minkum ajma'in ma o ma farla shaytana ka ke shaytana ka jamakulu doye ala kalena hal ni janme
fara janime dewna ala kalena ka ba aw soso ka datu aw dalay an ganga billah silamaw laje silama nafigi do kacha misiri kono birika wuli bi fe ka befa ala kanga min ngaay oto salamu alaykum moramaga ngala na kuwati wode be halaki ala yam la bara o barala ayi wotoy kan nindu ngota kamirle to misiri kono ala bi yafa ne ala bi yafa e ka wa ma bay ibna sido kira ko ni min fo ibi son ala de tama ka sorka ala ta ka yafa ni me ma kaba'ir jurumu toy kata se alama ni kaba'ir jurumu ye ka sorka fo ala bi yafa ma ni sale ko ndew nan wo mi yiranga di alama mu ma ga do ken ne jigi semenen bi wo mi saraka do lay ko fe ko ala bi yafa ma ala kutungo ma min sera ni alama ni kaba'ir jurumu kelenye ni ala ti yafa ma mo ko fo ye mo kaba'ir jurumu de wallahi wodi ayi wodo feya on ga teti mi fiew te premier na deuxième geraw na baroko yarawla ñonje yarawla barawti dia fiew fanga mani fin fat sogo do do ñi allah wodo gera salama yayi wodo wallahi betenda finne do selif ñe salama yi ate fo mashima ko kafri ala tungo innal munafiqina fi darki al asfali min an-nar waj kafri ka janime ka fika ka teme munafiki munafiki do e joy mammi watishi sheli watishi ta mange misri ko ayewa ya bi murala ayewa ya bi saraka bola wala sibabu la astaghfirullah kazoro wal jugu che jugu shite na lebi mol ya kalima aba beke wodo bi wele ko munafiki ala ko do ka gwale ka tebe mami gwalati sigi nyom magod lali o ya le ka sino ko baliyai aslamati nyon do ka here sorle o ya le ka dushikati o balaw do tembi kafiru tika silamaw kalabi de an yere sellaw do be ka nyon kalabi ka nyon buruja ka nyon doya ala tungo harma de mana minge o de bi anjera lara ni fa ka barang mai mfa do dia o e diena de itara ni min yalla hara o de yetay imam min ngaya ni sera lara o te dima de o de kama be ka chashir iki yere kunjoro dieti soro de min bi soro ala o de foy o de jumay o de alay ni ala yini dro ala bi yini mais ni bana ala la dro ala bi to wallahi wodo chaman bana ala do labi ka ka brika wuli tange nintenda bi duguma kaba abana obsega ala nege ala ko awba miri ka be ala jamfa ka be ala nege ani mumunu nyere foroki abba bi molo bambla bi molo mbla misri kono la ilaha illallah muhammad rasulullah abana nasla ma kera niye amake maske yo afora de kana islamé nyumawnyi kanga njogonyi imani jogonye isigi nyombado imani jogonye imuso bado kamele ni jogonye bange ba ubillafia meni ma jogo chena be sondie fembem ina ke galondigale ina ke sheni kele ina ke gene kele ina ke fanay ibe sondie fembem ini dado fenaiti feminyedo wode kama ala kwam yisali ndaw madi pour que ana aw deme ka aw jogo udla no kera aw be suriyane alal no kera aka teriya binye no kera aka dien balo be kel lafiyay sigi kono balo kono furnyo yaw kono mais an yo de yelma bi ka beke neba donga temeninga
ala tunti mashi faye mashi batte ala ma fenwolo fe ma ala wolo wa yandam min gama wa ala yandam min gama illa liya'budun amandam foy kama fona ke rabatu ibi batu inge mashiti sarade ala do bi sar eki ta ke bay min ga ta ke bay mene nana bi ni juge ayata tikenga neta do bi keka aw masalla arafolo way ko werede nawma farshi wallahi dona shishiya jahanname kasafe jahanname geni kasafe kasora masalla hara ay jora ko ngola o kama mba aw fo aw ma minu bora yoro jan yoro suru kana faranga ya wa dugu ya nga mauludu nyama ya nyonfe amba fo ka wal nyimando amina do moshikana na alaka je inshallah alaka na usara nyelo wor pore solda ahmad al mustafa zu jamanna man ne malati lgram patar sabon ko nabiya man zakrem aha سيأتي في آخر الزمان الناس لا يقبل الله لهم فردا ولا نافلة لخمسة ayati wankatina wa adam bi sinengi ya wankati ba duni basika ayati bombaremba wannan parega de faridi we sanko nafila o faridi ni ngibon pohuda wannan parega we sanko nafila kiyaman layli ko faridi sem parega fana o kiyaman layli nande ga wan ya kitab saben yedi koy ti nabi yaman yeliya sallallahu alaihi wasallam ti wankatin nan wa adin bi sanda nengi ya zaman yawga bomba adin bi kansa wannan fare da bu faridi we sanko be nafil aha yi yele nupu aha أول ayata raynima قاطع الرحم wallahi yarugum tasq لا أكبر ne do ne hen tasq lugum لا wannan paratro tasq أي ya wonni men yeli yede ne do ne hen tasq lugum لا wannan pa yafade لا أكبر wa wannan me tasq fame لا hal jahannama po شك nen ning hen tos ntong rogum wannan tongun fam la nen ning hen tos rogum wannan tos fa hal jahannama po runda fa senge rogum kabay كبر كوي ne ba rogum ali ba ligidi تبع ليك ده والله يلبي nen ning hen patal ligidi ko patar mabiga patam sambi كبر كوي pinirema obren no ngataba tibiya bude yemre runda budi kabay bude le ba ligidi تبع والله ti wannan yati yenda lule roguma al arsaju لا nen ning hen tos ganye wannan tos fa nen ning hen tos ntonge nye wannan tongun fa كلا غير كوي ayat ne ba nabi yama yel sallallahu alaihi wasallam ne ba yemre لا pakit sidne wende to pay tongrom شك كبر le runda rombe كبر كوي والله mabile wata wasongma nye kabay enen lam yetta لا wallahi pin kifna mbabugu mana waya faaga jahannama puga en yidi pu hudu munafiq sperbe الله mi ya pugurun الله أكبر pin da fasanke zakka لا zakka din kema yayen yende ngomdu bude goma shengo sempa manere obtata yela bude kasin shengo pa manan koy yamla mam rogom la han yiki umwe ganga gombo wol bude fa لا aywa mam shengo pa manere azagal shengo pa manere awan tasma mam la bude kasin ned fa yak ya noti di yawta ban ko di yawre tied bude rogom tongri والله ko na nyaay ma na yol salam hatta shi palga fa walore wa ke shengo wallahi kom ko nyoka ne zakrem le runda كبر كوي قلنا لا فوق ni na puhudam ta dina wa ta sambi yi village wa yet shengo pa manri ti fayet mana لا shengo pa manri ti fayet man wana ليه هو يبيعه والله ad yam ne nga shaw yam shaw ti igunde kini adaka wakaka na koy فانا كوي والله ليه هو يموت anari ki facture ni na yet fo pane facture ya sonabel facture mkura wa ya 500000 ana shod yella لا nken yella pakate ayi kukulu te paka gonda لا nkelemdi pata mbole mshambiga pane o paka yika ba koy ya yele wende
tarik téléphone dan tabal tuburuma nke ilasa sem pap songma marché o pa mar hedi yawgum ne ligi tim paga yika baga fo ligi ba sababa nan yut sambir be wa fazo mi hila puga ti dugu dage salamu alaykum ente fonsere ne do wona den tosoro rom wonnam tosoro fa hal jahannama ko rom be runde ti ne fa tere tasbih ni na tasbih yitte kan ta madina wala nyok togo astaghfirullah wonnam la yafrina ba ni yalam parate aro mi nyai ni na yikida village wo wakati wonnam walok ti bude yel sen wa bole tawa tawati nye patar tay patar talunda na bilin hiya tuf tongro goma nye sen wa nyoko nyaka fi nyora dare of na pam tankin kabra po nye wajibi ne darin kanga ko na bang wen tongi rogom ti wonnam yati tongro ko sanda tinyo wo ko tongro rogom tongre payeto pam ligidum puy rogomay la gana gam menga ne wa taba ti ye rogoma yamra ti ye bude yamra nyela wonnam rat ti ne wona den tos rogom ti fo fari di pare we sanko fnafla nam الثاني ayata ta ayibi soba أخو الوالدين ayata rogo kisha rawa man shugune huma wa nyabi ga man shugune huma wa ti wonnam parato kishi ro kishi ya ana yenen ninga ma hanyeti yemre ta yeti piga ni ne pam na ligida nyeti nya civilisem ti to kabay ma bola pa kele gadi la pourchade bola kele gadi ma bon se fungu na yayle yi senyande apa sakedi tira apa loki la pourchade me heligidi apam dañ hude rokisa wonnam parati wallahi rokisa bum kabe rokisin ton tume ti wonnam yafay mambayel fo rawa yamri rawa akosa mawado wallahi watembir la poga an watenga poga wonnam lokala wonnam han lokawa amawa wako sorina wajasa tenga poga ahontawa samar salo de samar salo mbenen tarika mawanke samara yimra tebe singa wa wole ma fo wayam sunnom ne fo rahma yiban wanta wa paga yele meta manam hadal ta mawana mbaw yam apaga na mbaw yam nyon kuma yibewo asatame yel mawata yi tina man gaga anyong da ko man ta yel mawaga gaji mbol shida yele ti fopane ko ma wa bawunda ti shida yet mara pa bawon yela 20 ya duni basir basa la man paton yeli am jotam mawa ndawa gomon pawre wa yiro kishi rahmatan wanta wallahi labiga yaliya shuk paranje se maketim ba ondame lete aba ondame lete yeli kabay san wotum nanye lamma ba gan salonwa la ra gan ru ko pugu tibiga ko la ma wan nanye hene yeliya ma bagning hen tarfo ya bawla ba paga yele mam la san woto bu gande salon wala frakin do tawro wal mafshabe tim kul sufiri timam do ga pa bawli ni te paga la nzok ahandata ya ma ona kuli biga gunsu mawa te duni la wasam yam sababe lam nakunti gunsu mawa de
ti adam biga argentum ya huma wana tengar tuma ma wana wa tengar tuma la fa argentu wonnam yard be ne roqdo ba yard wonnam jeen be ne roqdo ba jeen fo hon ya na toto la fo hon ta toto la pa ko ma way ray sababu sama ma shuri tinya pa soma ne fi ya woto tirawa wallahi ta agomne mawa gom hum patongum timawa shuri sama timawa yete pagang walam nam bawle pay mam gang wala yete mam bawlam la nangan nam bawla fo gangaju allah timawa wudu nche ub menga gangaju nyon ko man lay gangaju laytumma ndata meti fi yimza kapo taliga mawon andiga mawon la la kase la taxi man hinya pour nyang hankum layt pour nyang y wanti kumdi layt mbigin sam shuri lambon da wanti wonnam sam mbiga shuri wonnam yela waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana tuyma mo wonde layman soman ko roqdo biga da pa ko roqdo la sama roqdo shunte ba roqdo yakifre ba ya jitta la pa ko roqdo ko ba hakkew yisu petta yolo suba ko mo bimbana ya tuma yam sabata jikanga wallahi ti taxi man na yawre on ko passer ta kuli rahmayi la ban hin yikrawa ahanda be posni ngati bi yisebe ba sabab par ham papa me jen ligdi te par un bon sole nan kuli te raw bon sanko te par le baba yula nto onde ke c'est des gens te par raw shul sam tayiki nan kene ahambe so e jutun kenda ni bilifu la pour yanga yemu tam piwuda pour yanga ham piwuda awaba da gatto ko maraton ku yarawa layte pour yanga yawrum ne gatto bilifti mo be la pour yanga yetam panon ko fi ro kisi yeli payodo fati jikanga wallahi la rawa yetimna o panon ko mamna mo do fama on de gatto wonnam senda tan bahneda of tumda tumninga of jintum wonnam pama nyop ya woto ta fa pour nyanga gato wati la samni shimbe goudron jugu tibe obanan defan pour nyanga obi yetebe nan defanda wa abaha pour nyanga la yatana wudigo on pe goudron jugu yatana wudigo on pe goudron jugu la mobile shop hen tam ponata jugu wa rokis be bugum kende rokis be jahanam pour kende reñinga rom kisi ko somate tinere wonere hen ki hirom wallahi ro kisa afarid parege wonnam nengya na fil parege nam الثالث wallahi ayata taba soba المتهاون بالصلاة lanen ning han faagar pusuga ner wonere han faagar pusuga wonnam parege da farida parege da nafila nam الرابع ayata nasan soba الحالف بالله على الكذب nen ning hen wende nepu yagaba fo hna yete wende jiri pour yen wa urunda ina wende me wende ya woto lamam nyaya yemam nifi jiri ayat nye soba afarid parega ya nafli parega nam
خامسه ayata nu sobala basri so المؤذي جاره المسلم ya nedninga l'islam fo l'islam taga on pa ponson yi fo jindin tar wen fo ne l'islam taga fo l'islam taga pa ponson yi fo l'islam fo wen ngay fo patar nanga fo nandi kan ko sem pa fo l'islam taga fo wen nga fa ya fo l'islam taga la fo rikitam ko l'islam pat pam de yol su fo tawdi wonnam yale elementi l'islam ya ana ya nedninga fo l'islam ta san nam ponsoge yi fo wenga ringa l'islam sem pa ponsoge ya l'islam ta wenga biligidame ti fo pa l'islam fo soba wallahi nafila fo faridi parege we sanko fo nafila ringa aslamba pusuga la noloyra la zakanyakra wonnam hon kotonda yena wubu tondo ti tonu guusi idi nyoya yam lew nda pogodi nyora yam lew ntu wonnam hin yele la sak wonnam hin dat ene la pam wonnam yelusu la amma ampu hudame mlo enore mbusa kiyam layle fo l'islam pa ponso kan yifu wenga mabiga a fo fari palere wonnam nengo we sanko fi nafil la fsanje si zaka sa posurunda runda parabane sidiba jemsin tar kabay yapane kem namba jemsin tar kabay mabisa ne taba yolso kabane tabsu sambisa buutu pour me yewut timisa wa yalen benet fa zaknore pusga me nyodo yena ton na tore nguburi menga ngushi wonna mun parate ngushi wonna mun todsa sak wonna mun datte mani ya wala pusga nyodo la net fa sem puta dir mode puta adin le sabal la net fa pa posga ye to wenye fo l'islam de la bugo ringa mabisa aslamba am namba shewoto lamani dor tibewgo wonnam she sake lansar wankat mi kametem pama effort la panga wa pidisiel lambase lamningi do ndata ligid na pam ligidi ndata sanam na pam sanam ndata bi na pam biga wonnam she sake be wonnam tasu bumningi ya managara yela bawne adam bisa ya wotto la l'islam da il bon hoda wonde wona rege tubuga wona rege tubuga wona koy hendat wona pirsi ania reña ner fa le bijinge jindi te idna mana don ko ya da do shori te jinga lo go wisgo wonnam se saka insha Allah mbadiw sufe wajulu kofe dugu jele abela jelen segna kana nyogon soro stadi bilibili bakono nama wele ko kati uti Sheikh Abdul Aziz Agibu Sori Moshi Muri ay do bilibili bake aslame bela jeli ay do ke Burkina ani aslame jamana bela jeli mbadiw anyi min soro do ta kenaka odeni qala Allah ta'ala wala wonnam hin yela aha ud'uni astajib lakum te bon chien wende ne yam handata tin wonnam jabda innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina nenning hon waye wawu men soba ne wendi bon soba al ibada kanga ya wala nabi yaman yela ad-du'a huwa ibada kanga kende be tayi nabi yaman yali ngande kom nabi yaman yali ngande kom tiye wonnam kende fa jahannama puwa timika meta pawu fa a jahadi fa men ken so jahannama puwa ne fo shek men ngane huwa menga fo on shek men ngam pa bon ho wenda wendi element fo bonso ta ko ta fa ndata ti fo todre wendi bonso ere mosa wonna met todre da me todre da fo dunila la ringa nen ning hum bon ho wenda nyen nom wenda ringa wayti bonso wenda tir sem bonso wennam fa wennam ko ta ndata nam واخبرنا الله تعالى انه يجيب الدعوه السائلين ayate wennam namana wennam yele metana mana yam kibar nabiyama sallallahu alayhi wa sallam amana nabiyama wendi kibare nabiyama mana tentuma
kibare tiye mena man ton kibare ni do kotba mun ko to wennam nenge sababu ni ngin to manti fo shen ko wende do ko palutenga fo hon ko sa wennam tara jabo sababu ni shembe pour nam فقال ayele meya وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني ayet muhammad نعم wennam hen yelde ayet muhammad yemsa shewa shukfa نعم timama wenna be bo fi timama wende am cheka yem fa kela rifame gom kan ya wende yata muhammad yemsa shewa shukfa ti muhammad mama wende be bo fi timam cheka yem fa شكرا لا شكرا adam bi fa fo hambe jini nga wende poko da fo شكرا wende be ne nyam jini ga fa ishan wa bon mama wende mama wende am jaba dame هرش nyamba ne hindat murad ning fatika jini والله mama wende am la do sa jaba da هرش pelege mama wende lay bons mama wende ti mama kot nyamba hindat bum ning والله la tara sarti de أي ya nyam hnan koshid ne mama wende هرش أي san de ne kandega نعم ihi watin penga mama wende man mama wende am hindat fatika jilla yen yit sababo ti mama wende am le yam dos la ama fashan ton wende am lilla la fa yalla ndat wende man fo lilla panen yide فايت كوي ya nyenda la saga sengen نعم da bon paar moy bataba bon she wende te saga kengame نعم e moy mba fugu fugu lanka namba تبغى والله ko do pihila ni shin wobe تبغى la hampiti sapa wati ay ti wankat ni nga wende am pare ga ya woto هرش sabedel sewa wa la bieti ya ton qur'ana kare ngo pasidi هرش شو بس يبغى والله شو boyinga نعم niye moye mo hompa kolo wen laf sak wen nam handata wen nam me pare ga fo doy تبغى والله ri laf sak wen nam handata شكرا شكرا laf sen todgo wen nam handata manago bangati wen nam me pare de fo doy شكرا ri nga penere wende هرش nam فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون aha relam hiyel fa aha وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم to wen nam ten tuma yele men mala tilgar be nyi aha ما من رجل يدعو بالدعاء إلا أستجيب له wallahi payiki نعم tirawa ti fo bon so wende ti wen nam pa kof ndati شكرا ne do ne de mo so wende fo mo so wen nam murad ninga wen nam rega da fa هرش fo ko so bum ning wen nam neng fa wen nam rega da هرش la sart ning hembebe ya wala bin yelfa wen joira نعم la fo ko wen nam sida yete wen nam fo ko to wenda tare ga me ashid wum da me anan ko fam allahumma min nazagati shayatin آمين wa nazawati salatin آمين wa inati albaghin آمين wa muanati at-taghin آمين wa muadati al-adin آمين wa qalb al-qalibin آمين wa salb al-salibin آمين wa khiyal al-mukhtalin آمين وقيال المقتالين آمين وأجرنا آمين اللهم من جور الجائرين آمين ومجاورة الجائرين آمين وقف عنا أقف الضالين آمين وقف عنا وقف عنا آمين أقف ضالين آمين وأخرجنا من ظلمات الظالمين آمين وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين آمين اللهم احفظنا من ظلمات الأعداء آمين وسلط عليه بسيفك آمين يا جبار يا قهار آمين قاتل أعداءنا آمين وأعداء المسلمين آمين كلهم آمين وأدمس على أموالهم آمين يا من لا يطاق انتقامه آمين يا من قال أنه هو عزيز ذو انتقام آمين واجعل
واجعل بأسهم بينهم سديدا تحسبهم جميعا وقلوبهم ستى اللهم كن لنا ولا تكن علينا وعنصرنا ولا تنصر علينا وعنصر على جميع أعدائي كلهم بخولك وقوتك اللهم فمن علينا اللهم فمن علينا بغيث الخدايتك وافتح لنا أبواب الرحمة والبركة رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم اللهم اجعل أولادنا هداة مهتدين طيبين ولآبائهم وأمهاتهم مدئين يا هادي يا الله يا نصير يا الله يا قهار يا الله يا حي يا الله يا منان يا الله اللهم إنا نسألك أن ترزقنا مالا اللهم إنا نسألك أن ترزقنا مالا طيبا مباركا تسد بها فكرنا وتستر بها عيوبنا يا غني يا مؤني يا غني يا الله يا مؤني يا الله يا جواد يا الله يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون اللهم حتى لا نلتقي إلى أحد غيرك يا كيف يا الله يا جبار يا الله يا منان يا الله يا فرد يا الله يا سلام يا الله يا عظيم يا الله يا عظيم يا الله يا فرد يا الله يا منان يا الله يا سلام يا الله يا لطيف يا الله يا فرد يا الله يا منان يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا وهاب يا الله يا جبار يا الله يا قهار يا الله يا سلام يا الله يا فرد يا الله يا منان يا الله يا عظيم يا الله يا سلام يا الله يا واحدا في ديموميته وملقه وبغائه من غير تحول أو تجسيم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا الله يا الله يا الله يا الله يا جبار يا الله يا جبار يا الله يا جبار يا الله يا جبار يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله يا الله يا وهاب يا الله يا وهاب يا الله يا وكيل يا الله يا وكيل يا الله يا وكيل الله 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 mbadiw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an gɛrɛla Sheikh Abdul Aziz Agibou Souré a ye baara belebeleba min kɛ Burukina n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnyana Wagadugu an ye ɲininkaliw tɛnku a na mbadiw a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye o de ye nin alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu salamullahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambe ala waliman dɔn ka ala barkada dante barkada minna ambe soli kibaka ala ka kishi ani nema caman kɛ an ka nabi ɲuman min ye Aminata de ni Abdullahi de o tɛmɛnen kɔ an bɛ filɛlibaw fo a bɛ lahaliya minnu na an b'a ɲini ala fɛ ala ka lahaliya ninnu kɛ hɛrɛw ye aw bolo
tɔɔrɔ bɛ min na ala ka tɔɔrɔ ninnu wuli ala k'an jigiw tugu ala kana anw labila labanko ɲuman bɛ ala bolo ala ma dira ne na aw ma tournée kɛ kalo 6 kɔfɛ an bɛna mawludu dɔ labɛn ka kalandenw wele diɲɛ fan 14 kana fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kuncɛ k'a di jamanaw ma ani diɲɛ fan 14 bɛɛ sabu Seydina Umar y'o dɔ fɔ ko innama a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa n bɛ fɛ ka mun fɔ a ko kira y'a fɔ ko hadamaden ka baara bɛɛ bɛ ŋaniya bolo wa i mana min ŋaniya o de b'i ye n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a ŋaniya ko ala ka diɲɛ hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye n'i bɛ fɛ ka lafiya sɔrɔ a fɔ ko ala ka lafiya kɛ diɲɛ bɛɛ ye hali ni ala ma e min ŋaniya hali ni ala ma kɛ diɲɛ bɛɛ ye a b'a segin i yɛrɛ ma ne b'o do fɔ tuma bɛɛ caman birilen bɛ misiri kɔnɔ ka sɔrɔ farikolo do birilen do ala mako bɛ min na k'a ka biri o ye dusukun ye nka hadamaden sɔn caman dusukun bɔlen bɛ misiri kɔnɔ ka taa fara setana ka jamakuluw kan ka sɔrɔ k'a yɛrɛ farikolo to misiri kɔnɔ o de y'a to laɲini ninnu caman tɛ sabati anw fɛ n'anw bɛ ala wele o sartiw do b'a la ala mako bɛ jɔn min na jɔn min bɛ ala wele mais anw hadamadenw mako bɛ jɔn na jɔn min b'a da anw ma e m'a ye ala bɛ funu mɔgɔ kɔrɔ mɔgɔ min y'a yɛrɛ bonyale ala wele ma ala wele do ka di ala ye aw mako bɛ min na a kɛra nafolo ko ye o a kɛra fɛn o fɛn ye mais ala wele si tɛ yen k'a fɔ ko jɔn bɛ ala wele k'a bɛ bɛn dugu ma i mana min fɔ dɔrɔn ala b'o d'i ma i ma k'a teliya k'a d'i ma yan walima a k'a kɛ k'i kɛ jurumu yafa walima a k'a bila i ka mizani na lahara mais k'a fɔ ko i ye ala wele mako dɔ la k'a ma dilan o ma tɛ ala ye a ka fonisiriya n'a ka hinɛ o ka bon o ma nka an b'a ye adamaden sɔn caman bɛ yen o ka teli o bɛ fɛn kɛ fɛn min man di ala ye e ye duwawu kɛ dɔrɔn e teliyara ka sin k'a fɔ dɔrɔn ko ne ye min kɛ k'a ma minɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn ala bɛ funu i kɔrɔ hali don wɛrɛ n'i y'a deli a tɛ d'i ma dɛ fo n'i tubira ka limaniya ka da ala ko la ala wele ka duwawu kɛ an ka jamana ye sabu an ka jamana in na yan an tun y'a ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw de tun bɛ sadow fa yan ka silamɛ caman bɛ taa la o b'a fɔ u bɛ mɔgɔw furakɛ o b'a fɔ u bɛ nin kɛ i bɛ silamɛw bɛ taa ka taa kɛnɛ fa fo dɔw bɛ bɔ silamɛya la ka don u ka diinɛ na o de kama ne fana nana aw mako bɛ min na n'o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ ala bolo dugukolo kan o ye silamɛya diinɛ de komi ala yɛrɛ y'a fɔ ni maa ka surun ala la o ye silamɛw de maa tɛ maa ni ala cɛ dɔn nka silamɛ ɲuman kɔni ka surun ala la sabu mumunu jigisɛmɛ yɔrɔ o ye ala de ye nka caman b'a fɔ n ye mumuni ye o ye jalamugu ko ye ani forokiya ko ni arabu kan fɔ ne ma sɔn o de ma wa ala yɛrɛ ma sɔn o ma ala mako bɛ min na o de ye mumuni ŋaniya ɲuman wala silamɛ ŋaniya ɲuman kɛwale bɛ min kɛ waati dɔ n'i ko kɛwale dɔ bɛ kɛwale dɔw kɛ kɛnɛ kan anw b'o ye an b'a fɔ ko mumuni don k'a sɔrɔ a bɛ min kɛ dogo la ni i y'a mɛn walima i b'a dɔn wallahi i bɛ tigɛ a la o i fari bɛ faga sabu setanɛ tɛ sɔn fɛn dɔw ma adamaden dɔw bɛ sɔn o ma o de ye juma ye ala ka hɛrɛ k'i balima silamɛ dɔ ye e k'o kɔniya walima i k'o hasidiya o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni hasidiya fitini misikane zarati dɔ b'i dusukun na i ka seli tɛ se k'a kɛ sababu ye ala k'i ka duwawu minɛ parce que ala yɛrɛ banna hasidi la ka sɔrɔ a ma sa o de kama an farala ɲɔgɔn kan ka mawludu kɛ k'a yira silamɛw na ala ko wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin a ye mɔgɔw hakili jigi ko hakili jigi bɛ mu'miniw nafa o hakili jigi in kɔsɔn o de an farala ɲɔgɔn kan san o san an bɛ to k'a kɛ inshallah ka mɔgɔw hakili jigi an kana an ka diinɛw kɛ manamana diinɛ ye an ka diinɛ in ka sani maa kunna diyara maa min bɛ silamɛya kɔnɔ maa kunna goyara maa min tɛ maa min ma silamɛya minɛ k'a kɛ i ka fɛnba ye
o do kama n bɛ fɛ ka mun do fɔ silamɛya ala ka diinɛ do ala yɛrɛ do y'a kɛrɛnkɛrɛn nafa minnu b'a la mɔgɔ minnu a ye mission di maa minnu ma minnu kira minnu ma olu kɔnna ka na n'o ta ye a bɛɛ ye ala ka cidenw de ye nka ala ye muhamadu yɛrɛ do kɛrɛnkɛrɛn a ye min di muhamadu ma o do ka sani o do ka bon ka tɛmɛ tɔw ta kan bon ni maa m'i yɛrɛ ye o kɔnɔ bon o b'a yira hali ni kunnangoya tɛ hakilitanya do bon o de kama an bɛ mɔgɔw ladi toujours silamɛya ɲuman an bɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye ka taa silamɛya nafaw sɔrɔ lahara an bɛ mɔgɔw sensibiliser n'o ye surtout bi in na caman b'a fɔ n bɛ dugawu kɛ a tɛ minɛ bon sarti minnu b'a la i b'a sɔrɔ anw do jɛngɛnen do n'an dusukun ye ka bɔ ala ka sira kan dugawu minɛ sira kan k'a sɔrɔ k'an farikolo to ala ka sira kan ala fana mago tɛ farikolo la ala mago bɛ min na o ye dusukun de ye bon o de kama an ye mɔgɔw ladi k'a fɔ hadamadenw ye tuma dɔ anw ka tɔɲɛni ani ɲɔgɔn juguya ani ɲɔgɔn mamutu tiɲɛ ani ɲɔgɔn janfa juguman o juguman bɛ yen ni ala y'a haramiya hadamaden sɔn caman b'o kɛ k'o to misiri kɔnɔ o de y'a to kamanagɔn bɛ fɛ ka bɛɛ fa i mana taa jago kɛ i ka tɔnɔ bɛɛ bɛ don ordonnance la ni muso ma bana i den na bana walima kungo dɔ b'i cun i kan i b'a bɛɛ ta ka don a la maa si tɛ wari sɔrɔ k'i b'a mara i mana min mara n'i m'o dun ka ban i tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ mun dɔ b'a kɛ o bɛɛ ye tɔɔrɔ de ye o ni hadamaden ni ma lafiya o b'a yira ko i ma lafiya fɔlɔ ni lafiya hali ni dɔrɔmɛ kelen t'i bolo o de ye sɔrɔ ye nka hadamaden sɔn caman bɛ i b'a sɔrɔ o bɛ fɛn b'o bolo ka sɔrɔ o ni lafiyalen tɛ o bɛɛ ye sɛgɛn de ye parce que hadamaden ka balo lafiya la fɔlɔ hakilimaw bɛɛ b'o dɔn o de ye ni ka lafiya i ka sunɔgɔ f'i bɛ gɔrɔntɔ mɔgɔ bɛ sunɔgɔ f'a bɛ gɔrɔntɔ o hakili sigilen don nka e bɛ faama caman ye nafolotigi caman ye ka sunɔgɔ ka gɔrɔntɔ o bɛ ye fantanw na olu minnu ko fɛn t'o kun dɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ da fo bɛ gɔrɔntɔ o kunu cogo yɛrɛ o muso fɛ fo ko lamagalama cɛ wuli dɛ ko fajiri sera nka anw ka setigi ninnu caman bɛ yen walahi sunɔgɔ yɛrɛ baara ye fo ka sunɔgɔ fura ta o b'a yira ko fɛn t'o kun ni i tora ni étage ba in kɔnɔ e tɛ sunɔgɔ fo sunɔgɔ fura don dɔ i na sunɔgɔ fura ta i na taa o sen fɛ dɛ o de kama waati dɔ anw yɛrɛ ka wali jugu a n'an ka hinɛ baliya a n'an ka yaada ani mɔgɔ hakɛ dun e ye patron ye baarakɛdenw ka nafolo ka baarakɛ sara b'i bolo e ma olu sara hakɛ dafalibaliya e bɛ tila tuguni ka taa tɔgɔ ɲini ni wari ye ka sɔrɔ mɔgɔw ka hakɛ b'i bolo bon o bɛɛ ye tɔɲɛni ye olu tɔɲɛniw mana fara ɲɔgɔn kan o do finteni bi ka bɔ bɛɛ ka so i b'a sɔrɔ i bɛ don du dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ bangebaa ye nafolo caman ɲini k'a bila ale fatuli kɔfɛ kɔrɔkɛ bɛ dɔgɔninw janfa o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la fa tɔgɔ bɛ lebu don o don maa si tɛ yen k'a bɛ maloya n fa salen don n'a ye nin kɛ n fa tɔgɔ bɛ na cɛ maa si mako t'o la n ka diɲɛ in sɔrɔ ne ye nafolotigi dɔw ye a fɔra o ye denkɛ fɔlɔ ye ko fa banna dɔgɔtɔrɔso la o ka taa fa nɔfɛ ka taa fa dusu kasi o ma fa dusu kasi dɛ o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ko ko i dɔn ka fɔlɔ ka taa kɔfurufɔri in ta yanni dɔgɔninw ka ta ɛri kelen i b'a sɔrɔ o bɛɛ goroba gasiba ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfurufɔri da la dɔw b'a sama ne do fɔlɔ ka a ye dɛ a kɔdi nin don an ka kɛ ten dɛ ka fa su dalen to dɔgɔtɔrɔw mako b'a la u ka n'o fa su ta ka sɔrɔ a su ma don o mako bɛ fa la wa o mako bɛ min na dangadenw don ma caya wa tanke e m'a ye n y'o dɔ fɔ fɛn damadamanin dɔ bɛ yen diɲɛ laban in na ala ye adamaden dɔw bɛ yen diɲɛ laban in na ko olu bɛ na u ka faridati minɛ u ka nafilati minɛ sinji tigɛ dangadenya ka maa min sigiɲɔgɔn ye silamɛ a ma kisi ka bɔ i ka sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ma ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ɲɔgɔn buruja mɔgɔ ma tora nin kɔnɔna na ka sa i ye farida min kɛ o ala t'a minɛ i ka nafila fana ala t'a minɛ o kama an b'a aw fo k'aw waleɲuman dɔn
ka wulika jola ana ka cɛsiri la ka bɔ yɔrɔ jan ka na anw sɛgɛrɛ Wagadugu ya na Ala sɔnna ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbadin baara bɛɛ lajɛlen kuncɛla nin yɔrɔ in na nin kun an ye Burkina Faso faaba la Wagadugu Sheikh Abdul Aziz Agibu Sore ka fara ka tɔndenw ka Jami'iyatul Ahibahi Rasul. Mbadin san o san u bɛ mawuludu belebeleba min organiser Wagadugu kɔnɔ kati uti la n'o ye balontan tɛrɛba ye. Mbadin o mawuludu o de kun ye nin ye. An b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu duwawu kɛla nin kɛnɛ in kan Alahu Taala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen Ala ka basigi don jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ala ka san wɛrɛ jira an na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aye bonne ne gramo goje mina kuma wili balila be manga